ko fɛn min ye policiers ye policiers minnu n'olu gwaralen bɛ jamana denw na u ko de ma police de proximité o banna fɛn min ye jamana policiers ye u bɛna kɛ kisɛ cibaa ye u bɛna kɛ wolomasiri tabaw ye u bɛna taa fɔrɔ na fɛn min kɔni ye kɛlɛ ye ni k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɔrɔdasi tɔw ye olu bi bila kɛlɛ ɲɛ nka polisikɛ yɛrɛ k'a yɛlɛma ni ka fanga don polisiya la ka ba don a la k'a kɛ ko ɲuman ye jamanakuntigi min bɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye maa bɛ se k'a fɔ a ka fanga in nin kɔni bɛna kɛ sababu ye fili caman bɛ diɲɛ na olu bɛ se ka lakilen cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko conseil des ministres n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye olu ye sigi min kɛ araba don octobre kalo tile 5 san 2022 bɛn kɛra a kan k'a fɔ fɛn min ye polisiw ye ani sapeur pompiers u bɛɛ lajɛlen ni finitigiw bɛna damakɛɲɛ sabula n'i y'a mɛn tubabukan na militarisation o kɔni ye finitigiya yɛrɛ makama a bonya a karama a n'a jija a bɛɛ lajɛlen dira ba polisilakaw ma kabako polisiya bɛna ja sisan de a bɛna ja de a ka nin ka d'u ye wa ɲɛtaa man di jɔnni dɔ de bɛ b'u ka jala la wa dɔ bɛ b'u ka sara wari la wa nin tɛna dɔ bɔ polisiw ka chemise don la sa chemise don wa Sorasiw bɛ formation militaire min kɛ dɔnna bɔ tile fiyɛ fana na polisiw fana b'o de kɛ o tile fiyɛ an bɛ municipal ta olu bɛ tile fiyɛ Bamakɔ yan nka o kɔlɔlɔ dan tɛ dɛ vieti 100 ni 200 on a pris tout dɛ faso ko de sele filɛ nin an bɛ diɲɛ o kɔ o kuma a banna n'a faamuna sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ko communiqué in kaba bɔra ka bin maa caman bɛ yen minnu kɔni n'olu sɔmi ka jan olu ko Bill Haki fɛn min ye assise nationale o ye kuma min fɔ o de ye nin ye jamanadenw yɛrɛ de sigira ka bɛn a kan k'a fɔ jamana bɛ dabolo min kan lakanako la a ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali territoire n'i y'a fiyɛ bonya ta k'a lajɛ an mago bɛ sɔrɔdasi min na n'o kan ka an ka jamana territoire labɔ n'i y'a tila sigiyɔrɔma 4 ye kelen ma sɔrɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko o tuma diyagoya don ni dundulu kɔni dɛsɛra se bɛ kɛ mundulu la sɛbɛnnikɛla ko se bɛ k'o ma o tuma an bɛ don min na ko bi fɛn min ye jamana marabaaw ye olu yɛrɛ de nana lajɛ polisi sapeur pompier a bɛɛ lajɛlen sa mugu ni kisɛ de bi d'u ma gilet pare-balles k'o da marifa da o de bɛna d'u ma jamiyanba ye k'u do blende kɔnɔ fɛn min kɔni ye kɛlɛ o de bɛna daminɛ sa giriw o kuma Mali la kana na o polisi bayirika min bi yan sapeur bayirika ka o bɛɛ cɛrin Mali kɔnɔ hali cikɛ bugudaw na dɔ sɔrɔ tabarikala awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ba polisilakaw ye ani protection civile fɛn min kɔni ye u kun ye bɔli kɛ waati laban na k'a jira k'a fɔ olu kɔni ni kɛlen bɛ dɛnkɛrɛ fɛ ye sabula fɛn min ye sarako minnu fɔra k'a fɔ fɛn min ye gris unifié ye bɛɛ ka kɛ kelen ye finitigi bɛɛ ka kɛ kelen ye o tuma fɛn min kɔni ye sɔrɔdasiw ye k'olu niyɔrɔ cayara ni olu ta ye o tuma u kun ye laɲini kɛ k'a fɔ gris segin ka k'a kan bɛɛ lajɛlen minɛcogo ka kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye i n'a fɔ Mali sariya y'a fɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko o kuma fana fɔra o cogoya kelen fɛn min kɔni ye giri ye a kuma tun bɛ gouvernement ka tabali kan polisiw kun ye laɲini kɛ a ko yɛrɛ kun balannen b'u ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ni diplôme ye kelen ye baaraw ye kelen ye cɛsiriw ye kelen ye o tuma saraw kan ka kɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye syndicat ɲɛmaw ye n'o ye sergent chef Ibrahima Keita ye ale yɛrɛ y'i da don kuma in na ni k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ a kɛra assemblée lajɛ dɔ senfɛ min kɛra avril kalo san 2022 sɛbɛnnikɛla ko ale bolo polisiw sara wari ani fɛn min ye sɔrɔdasi tɔw u sara wari kɛli kelen ye diyagoya don jamana ma o sabuya kɛ polisiw bɛ jija ni cɛsiri min kɛ jamana kɔnɔ o dɔnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sapeur pompier maaw ye olu fana bɔra o nɔgɔnni na olu y'o ɲɔgɔnna kuma wɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi jamana ka kɛ jamana kilennen ye ka bɛɛ dama ka ɲa o sira fana t'i sɔrɔ cogoya si la fo jamana mago bɛ sapeur pompier ni polisiw la a ka mugu ni kisɛ d'u ma u yɛrɛ ka taa kɛlɛ kɛ sɔrɔdasiw bɛ danganiya min kɔnɔ u yɛrɛ bɛ bila o kɔnɔ kɛlɛ ma ban kɛlɛ banna giriko kuma bɛ wa o mɛnna nin kan o prime aya prime donda o bɛ bilen wa o banna k'a bɛ di bɛɛ ma bɛɛ maa o maa k'i ye tenitigi ye a banna o nka u ka grève ninnu na dabila sa u tɛna taama bɔlɔn kɔnɔna na to mɛtiriw bolo sa u ma kɛ finitigiw ye n k'u kɛra sɔrɔdasiw ye syndicat 14 dun b'u la dɛ
Sabanikala ko akodi akoni ya ta ka lajɛ aroje fɛn min kɔni ye polisiw ye Tiɲɛ. syndicat caman ba de Awɔ. dongo do dɔ bi bɔ Wallahi. dongo do dɔ b'a fɔ n b'a kɛ tan Ankɛ. syndicat ya yɛrɛ a kun bɛ ɲini ka lagosi polisilakaw Kosɛbɛ. sabu ni polisikɛ fila ye ɲɔgɔn ye n'u kɔnɔna dɔrɔn Awɔ. u bɛ syndicat sigi Sabanikala ko Ɔhɔ. a ko an bɛ don min na ko bi u jo don sabula u ka sariya min bɛ yen n'o ye statut ye Tiɲɛ. o b'u yamaruya ka syndicat kɛ hali ni kɛmɛ ka d'u ye Awɔ, awɔ. u b'o kɛ Kosɛbɛ. nka jamana filɛ ka taabolo min da nin ye Ɔhɔ. projet de loi bɛ taa da CNT ka tabali kan Bɛɛ. ni polisiw kɔni député minnu bɛ Ɔhɔ. yen n'o ye CNT membre n'u y'u bolo kɔrɔta Tiɲɛ. k'a fɔ loi votera Ɔhɔ. o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen polisiya a makama fɛn fɛn bɛ u la Awɔ. ani sapeur pompier la a bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ka b'u la pa k'aw kɛ sɔrɔsiw k'u ye kɛ sɔrɔsiw ye ka marifaja d'u ma ka u dɔw fili fɔ duwaza k'u kɛ sɔrɔsiw ye a banna ni kuma sera sago ye nana ni fana a na ja dɔw ye sa o u kana ɲinɛ dɛ u kana ɲinɛ dɛ ahɔ les agents pénitentiaires les surveillants de prison Konate ninnu ayi dɛ a m'aw deli a y'olu bɔ a la colonel Sidibe ninnu a y'olu bɔ a la Bobu ni Arbo ninnu ani Gindo ninnu ayi ayi a y'olu ayi a y'olu to kasobo kunna ye a y'olu to yen fɔlɔ awɔ an ka waati kɛ ta fɔlɔ a y'olu to kiri minisiri ka hukumu kɔnɔ olu ka waati kɛ fo ka Arbo sigilen yɛrɛ sisan n'o kɛra e ko a laban kaso kɔlɔsi na gɛlɛya yan dɛ maa min ɲɛ tɛ Aja la Dani ni Gawo cɛ i tɛ nin kuma bila nin kuma bila dɛ n'o tɛ premier cabinet ti sɔrɔ bilen ne ti taa yen cabinet bɔra yen hali ne ma taa politique n'o tɛ a b'aw yɛrɛ an bɛ maanifiya kɛ téléphone na ne ti taa olu ka militariser olu ka taa a tɔ bɛ ɲɛ mais u tɛna droit sɔrɔ wa o bɛ kɛ u tɛna grille sɔrɔ k'a droit sɔrɔ wa grille min b'olu bolo yan Bamakɔ kura o b'u bɔ ani Keyoroba o b'olu bɔ gɛlɛyara Sabanikala ko k'a sɔrɔ dɔw tun bɛ ban surasiya ma ko n'i donna polisi la ko kɛlɛ daga t'o la dɔw na segin u kɔ an ka kibaruyaw la hali u ma ɲininka ayi ko n'o tɛ dɔw ka syndicat sigira semaine kɔrɔ mais jamana de y'a fɔ jamana de y'a décidé e bɛ ɲininka o la o ma fɔ élection don wa nin gɛlɛyara e bɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ référendum don nin gɛlɛyara jamana de y'a sariya ta conseil ministre de y'a ta o de ye jamana instance suprême ye bɔda min bɛ kɛlɛ daga t'a la fo n'i taara diripa la k'a kɛ caméraman ye sa n'o tɛ marifa bɛ di bɛɛ ma mais il y a des reporters de guerre o tuma fura t'a la o tuma Azimi n cousin dɔ bɛ yen nin gɛlɛyara major Isa Jara awɔ CCR la ale fasara o tuma u k'a daminɛ Segu compagnie ɲɛmɔgɔ min bɛ yen Ablaye Kulubali Segu wa Bulo k'olu bila ka taa Buloja ale ka surun fɔlɔ na kɔrɔlen o pa nin kuma u y'u cu ni polisiw ye Buloja yɛrɛ ka surun fɔlɔ na ye u ka contingent kelen d'a ma ale ka taa Jabali a gɛlɛyara kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli la Ahmed Jɛka ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Amadu El Konare ne mbala cogo bedi journaliste Seydou kunnafoni sɛbɛn l'indépendant Badabada Mamadou Fofana Mamadou ye sɛbɛn kɛ Mamadou ko a bɛ n'a ta kuma dɔ maaw bɛ ka tɛmɛ a kan a ka ɲɛfɔ ministre ɲɛmaa fɔlɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ko ala ko de bɛ cogo di yala a bɛna bilen wa a tɛna bilen nin ye ɲininkali gurinba ye min jaabi bɛ colonel Asimi Goyita kelen bolo hali ni y'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen b'a la k'i ta fɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ŋunuŋunu ka durusira a sɛbɛkɔrɔ durusira k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre ɲɛmaa n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn ko kɔni ka kɛ ni baara gɔlɛnw ye ko i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni bilara diyagoya sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko kɔni kuma ciyara kosɛbɛ fɔ k'a fɔ k'a to ten maaw bɛna bali min na min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa colonel Abdoulaye Mayiga ale kɔni sugantira ka bila nɔnɔbila la a nɔ la nka sɛbɛnnikɛla ko kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ e ko dalantɛliw u y'a jira kokura k'a fɔ min ye ministre ɲɛmaa Choguel ko a seginna ka na a ka denbaya la k'a bɛ lakɔlɔsili kuraw la ye
Sebenikala ko na manya ka fo ministry nyema ko akoni tume segena fien bola wajibila na segina kana demaya la ni ya soro ko usigile kala kelenga yala ma chama njigi be fe minga o ye ka fo shogali tume joro mina atna seginga ni sigi ye kokurawa o nga nyiningali fulana min to mi be o ye ka fo min na le me premature la ko ube kata mo jimizra fe chugo mina ka fo de ka fo ko ni na ke ka do ministry nyema shogel akoni ndale ka bla ikado kerefe ka kana bali mana de Sebenikala ka fo la akoni ya ta ninga laje ni wati daba nunu ngoni na ibaye ka fo yelema doni do bara chamana wa minye mangangolo yele ofana sebe koro nogo yambe ka sababu ke do ka fo la ko minye Colonel Abdoulaye Maiga ale mumblara shogel no la ko jongo ala ni fade mala fade de barai anga bara ke ka nyajango jamana be gole ya mina amise ka bo kono chugo ya mina o ko ka keno ka bara tasra e mauji mizrafe jango ani jikado jamana do minwan sebe koro famu jamana mara ere tita mamu yere ko no e politiki mauye anolu be nwan famu sabula obe nwan tabulo do opuma ko yala ni dina ke basiki kuraye mimi na ke sababu ye ka sogali garsege sebe koro dogo ya segini na premature lawa nyiningali tomi asigiledo Onga Sebenikala ka fola aya jira ka fo jamana famo ko ni ikado uyu dadi tete sabula mime talige shogali ka farikolo chugo yala ko akoni kera uya ikado akosebe koro mamu ka ke komako ye jamana famo halibini akabi oluma nendo ala ka fese o munumbe no ye jatemine kebawo ye olu koni kele do ku soni sigi ma klale do klaro ba flyo ma kunfola ko shogali ka ni banako ko mamune do olu ka fola wasa kaseka abolo bo bara la doni ikado akana ke ni mashulia kana keni lebuye sabula ikado abe bolo bo bara la wati mina ko ya soro aka ko negete malide fama bela jangu mamunu be no ye politiki bangu mawye onga Sebenikala ko mina na no la ni no tumake ma sabatilenye ikado mount na tegere ni dununi balata shogali nove onga mina livle obala ka bara ke chomina obala ka jamana de ngunava wa ikado beni basi ani ho burujali pmau ni ho kan chamambe ko olu madale ame wati mina iko bi o Sebenikala ko ana sigi ka laje kile flani na akoma tige dawo dala no te na bora dogotoroso la kana kaso o ikado atme femi na ko jigi aba ka abina ola ga ikado ko o wa minye premature soroli shogali fe kokura ble ko abi gole ade kuna foni fle anye le point parce que ba no ye Kadija Doumbia ye kalande no ni ya kasebeje Kadija Doumbia ko bonye laba ye boli feminye sorasila ko fanvelana bolo tege mimbe no ye diripa ye uye kuna fondi baroke kalo ningera ladaye Colonel Sulemani Dambele ana ka danga o bi jama wele sorasu ye wuli ka joni chesire minga kalo kono ka kuna foni dama ukuloka Sebenikala ko feminye octobre kalo kile saba temane diripa nyama aye ladaye ngoni dime aye nyefolike ka damene jamana korofe kata kilebi fe ka damene bani fe kata baba fe abe mali sorasu uye wuli kajo badike mingo ngara sembe sababu ya medo mina ko bi bamanji yere koni abi nyini nye de la to ka poi yoro la ga ubikla ka tunu tuguni Sebenikala ko akoni ata ka laje salo nyanguma femi ngoni yen senawiye olu maseka ke femi ye ambalemawi munun be moti jamana chamanjela jamana marabulu wera fe bela jele balila senena ko sababu yake bamanji jugu olu ye fa bela jele nege bo senekelaw la fali jugu bingani ku bulla fe ndaraki kaso jeni ka bagaw jeni o koni ngara sababu ye femi ye kungoy ka do jamana kono ganyina ka kanyani arme ka wuli ka joy l'armée monte en puissance bara munun ngara arme olu nana ke sababu ye hali ni Senek maseka ke yoro dowla nga yoro chaman ngoni be basiki koni nana ye salo uye mo balika Senek yoro mununa ina olu koni ndara katu ka foro sene ninga baraw ke wa doni femi ye basiki obeka sengana Sebenikala ko akoni ya takalaje femi ye office Nigeria yende bara kungele ara salo kusebe ni akili bala femi ye sumo ye ukap masele femi ye tasuma do ye nana damene Senegala tise kata ka foro la odronde bamanji be ka tasuma do foro la Sebenikala ko ma chama be munu jigi tigera munu ndoro la ka sorasu ye sira menda operation keletigi plan maliko onana ke sababu ye bamanji be yoro femi ngoni yu ka daga ye sorasu yera de bi chwa kono gidiu ninga tu ni laba ku ni gene karaba Sebenikala ko se bane me bamanju ya me do mina kobi u jigi kelembe muye kamindo mini be to ka exploser iti i hakilla tigele ite me do gwanza ibi yele mini ka abi exploser
sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta bɛɛ fɛn min ye armée ye u labɛnnen bɛ u dusu minen bɛ sabula fɛn min ye ministre ye n'o ye colonel Sadio Kamara ye ministre pasa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ colonel pasa ko kɛlɛ ka kɛ kɛlɛ se ka sɔrɔ ani wulikajɔ ka kɛ ale ma dɔwɛrɛ ɲini n'o tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o buna kun kan fɛn min ye armée ye u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye terroriste kalo furancɛ in na cɛ 68 u y'o fa maa 156 u y'o ɲɛnɛma minɛ k'o siri dewu ka t'o di kiiri tigilamaw ma bɔmu min n'u y'a don dugu jukɔrɔ 32 an ka sɔrɔsiw y'u sen da o bɛɛ lajɛlen kan ka exploser bob ka taa n'u ka sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko maa 12 Mali armée la olu kɔni ni tora maa 17 olu jɔgina sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ mana diya i la maa de bi sa kɛlɛ mana goya i la maa de bi sa sabula kɛlɛ tɔgɔ man di sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye colonel Sulemani Danbele a y'a jira k'a fɔ o jija o se a n'o tɔgɔ min ni armée y'o sɔrɔ o de bi to senna sa fo ka taa fɔ terrorisme wale banna an ka jamana kɔnɔ sabula jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye a kalikan ye o de ye ko ka kɛ an ye min zalo ka bɔ Danjɔgɔ to ama nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu de Danjɔgɔ ko a bɛɛ n'a ta ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa n'a ye Bamako Kɛɲɛba sirako in a gwannen bɛ fɛn min ye sira in y'a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen bɛ wa a kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ye kɔlɔlɔ caman ye dugu minnu bɛ sira fɛ k'a daminɛ Kati ka tɛmɛ Nɛgɛla fɛ ka taa Kita fɛn min ye nin sira maaw ye don o don attaque de bi kɛ don o don tɔɔrɔ de b'u sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sira ye sira in tiɲɛnen bɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten ka bɔ Bamako ka taa Kɛɲɛba a sira tiɲɛnen bɛ fɛn min y'a lakali ye n'i y'a lakali cogo cogo a ka jugu n'o ye sabula gidɔrɔn finman min b'a la sira caman jugu gidɔrɔn finman yɛrɛ wulila ka bɔ yen pewu ka se k'a kɛ siraba bilen n k'u fana bɛ dɛbɛnni de d'a kan kusi kelen i ni kusi de don Kɛɲɛba nin sanuma yɔrɔ ba ye nin yɛrɛ ye maloya ko de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i bɔra Kati da fɛ kaban k'i kun da Nɛgɛla kan fɛn min kɔni ye tɔɔrɔ ye o de daminɛna sira tiɲɛnen bɛ fɛn min kɔni ye ka bɔ ka se Kita o ka jugu n'i bɔra Kita fɛnɛ Kɛɲɛba o ka jugu o ye juguya da ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi nin sira tiɲɛni kɔni bi kɛ sababu ye fɛn min ye bolimafɛn fɛn o fɛn n'a bi sira kan a bɛɛ bi tiɲɛ bandiw bi attaque kɛ jamana bi sɔrɔba de perdre sira in na o tuma waati dɔ sera wulikajɔ ka kɛ min bi se k'a to i kasi chauffeur transporteur jamana den minnu bɛ sira kan olu kɔni ko ni Kɛɲɛba taa kɔni bilari kan dɔgɔkun kelen ji dɛ a n'a dumuni n'a burujala mobili ka mobili kɔnɔ dɛ yanni Kɛɲɛba i bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ Kɛɲɛba an kɔrɔ yan Kɛɲɛba t'an kɔrɔ yan ye bilen dɛ o kuma a gɛlɛyara an kɔrɔ yan ni sira bɛ yen ni sira tɛ yen Kɛɲɛba t'an kɔrɔ yan ye bilen dɛ dɔgɔkun kelen sɛbɛnnikɛla ko Kɛɲɛbakaw kɔnɔna guwanna u t'a dɔn u ye min kɛ sabula fɛn min ye Kɛɲɛba ye sanu bɛ yen Marijane bɛ yen lulu bɛ yen fɛn min ye uranium o bɛ yen pétrole bɛ yen fɛn sugu bɛɛ lajɛlen bɛ Kɛɲɛba nka Kɛɲɛbakaw kɔnɔ guwannen bɛ u tɔɔrɔlen bɛ fɛn min ye sirako ye o y'u ka kɔnɔguwan belebeleba ye u ma dɔwɛrɛ ɲini a lɛ ni nin sira tɔ min tora jamana ka wulikajɔ kɛ joona min bɛ se k'a to sira in ka dilan waati la jamana tun ye sugubulon dɔ dayɛlɛ sugubulon in kɔni dira cakɛdaw ma k'a fɔ baara bɛna kɛ conseil des ministres yɛrɛ da donn'a la nka o don ni bi cɛ sira kɔni a baara ma se ka daminɛ fɛn min ye sira kɔni ye don o don gɛlɛya de b'a kan o tuma Kɛɲɛbakaw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ n'o bɔra yen sira wɛrɛw bɛ yen jamana kɔrɔ minnu nafa ka bon kosɛbɛ n'olu bɛ wulikajɔ ani cɛsiri kɛ jamana ye sabula fɛn min ye balo a donni nakɔ kɔnɔfɛn donni ka don jamana kɔnɔ a bɛ tɛmɛ o sira ninnu de fɛ ka bɔ Buguni ka taa Garalo wala ka bɔ Darali la ka taa Kolokani fɛn min ye nin sira belebeleba n'u ye ka tɛmɛ daban fɛ olu ye sira belebelebaw ye jamana yɛrɛ kan k'i mago don fɛn minnu na sabula a bɛ kɛ sababu ye darɔ donfɛnw dumuni balo ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ u ka salo ka bɔ togodaw la ni ka faaba magwɛn maaw bɛ se ka baloko ɲuman sɔrɔ cogoya min na nin ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ Amadu te Dansogo ale ka fasiri don journaliste Seydou ne bɛ tigɛ don tuguni kunnafoni sɛbɛn Ciwara info min ye i k'a dɔn Isa Santra nin ye Isa ka sɛbɛn ye Isa ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka maa dɔw bɛ yen minnu ye i k'a dɔn k'u lɔmagalajɛw ye olu ko an ka laada kɔrɔlen ko ɲinɛ kana k'a kɔ habada min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa karamɔgɔ dɔɔnikɛlaba min bɛ yen n'u ko a ma Karimu Konare Karimu Konare ko a wulila a deliko la ko kura dɛ min ye i k'a dɔn a kɛlen ko ka sigili kɛ ka jateminɛw bɛɛ lajɛrɛlen kɛ a y'a ye sa k'a fɔ waasa Mali ka bɔ Sibi jukɔrɔ kɔlɔn kɔnɔ hɛrɛ ni bɛɛ ani badabada lafiya o kana jamana in kɔnɔ i k'a dɔn ko a ye saraka dɔw ye dɛ misidura kuwalen caman i k'a dɔn o ka da ni k'o kan tigɛ k'o
joli bɔ jamana ye i k'a dɔn waasa jamana yɛrɛ bɛ se ka kolo suma cogo min na a ko i k'a dɔn a ma maa kɔnɔ koyi a ma wari ɲini maa n'a ma sanu ɲini ale yɛrɛ kɔni ye i k'a dɔn turaba 5 minɛ i k'a dɔn sibirido k'olu da joli la ka ban awɔ karamɔgɔ ka saraka ye a yɛrɛ ka saraka bɔ a yɛrɛ ye misintura 5 wa o y'a daminɛ de ye dɛ sabula min ye i k'a dɔn ko yɔrɔ jɔnjɔnba 3 de bɛ Mali cogoya la minnu ye i k'a dɔn yɔrɔ talen yɔrɔ sahalenw ye i k'a dɔn misi kan ka fa yɔrɔ mun na ni k'a joli bɔ a ko yɔrɔ fɔlɔ i k'a dɔn Kulikɔrɔ i k'a dɔn Sikaso ani Hɔnbori o kuma min ye Sibikaw fɛ octobre kalo tile gale a kɔni ye 3 belebele kwale i k'a dɔn 5 a y'olu da i k'a dɔn ni k'o da joli la wa sogo tigɛ dɔwɛrɛ ye koyi k'a ni lahinɛ ni k'a lase an ka jamana ma ni o ye Mali ye waasa Mali bɛ se ka kolosuma k'a daminɛ Kayi ka taa fɔ Kidal k'a susa fɔ ka taa Menaka ni Tawudeni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ ani baden sɔrɔ cogoya min na a ko nin y'a daminɛ de ye koyi sabula min ye wulikajɔ kuraw bɛna kɛ Sibi tɛmɛnen kɔfɛ Kulikɔrɔ mara la Sikaso ka taa Hɔnbori i k'a dɔn wa misintura a bɛ taa kantigɛ fɔ ka taa se misintura 20 n'a kunkanfɛ waasa ka se ka Mali basigi a ko jamanajɔ la min ye n'an y'a bɛɛ to ko an ka jamana faamaw kɔni olu b'u se n'u damayira la nka min ye bolokɔnden kelen ti bɛlɛ ta jamana Mali ye tabiya jamana de ye bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la min ye i k'a dɔn chrétien dinɛ na l'église kɔnɔ olu bɛ delili kɛ i k'a dɔn alisilamɛw bɛ kɔlɔsi sama minnu ye ɲɛfilatigiw ye min ye i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ se ka bɛɛ ani kelenya sabati jamana kɔnɔ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o tuma ko hakilina in bɛ tali kɛ o de kɔnɔ e k'a tɔgɔ dɛ karamɔgɔ Karim Konare est-ce que ne bɛnkɛ in tɛ de jɛdugu la wa a b'a sɔrɔ dɛ bɛnkɛ Karim don wa n bɛ taa bɛn nin ka ta o kuma i teliya dɛ n'o tɛ a ko fɔtɔ i kɔ dɛ o kuma min ye jɛkulu min y'a kɔkɔrɔ don nin ko in na o ye i k'a dɔn Dolo Yele olu de y'a sɛbɛ kɔkɔrɔ don ko in na sabula a kɛra o bɛɛ hukumu kɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min mɔ Ciwara info kɔnɔ u ka bidon bɔli la